Ame jumado nabi Desember kalo kilita ani shegi. Ambalma ani nyangma ka doki baru kene kan. Bi kunnafoni minnu man bolo kala saw ma o dɔ ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min ye ji ye ale kɛra sababu ye ka tiɲɛniba kɛ Tombouctou mara la. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Tombouctou ba min kɔni bɛ tɛmɛ yen nɔ n'o bɛ wele ko fleuve Niger ale de yɛlɛla. O ji in yɛlɛli kɛra sababu ye ka tiɲɛniba kɛ n'a yirala k'a fɔ mɔgɔ 1200 k'olu bɛ degun kɔnɔ nin wagati na ko dugu dɔw la fɛn min ye so 29 ye o kɔni yurula ko wa yɔrɔ dɔw fana la sa hectare 409 o sɛnɛ o bɛɛ taara ji fɛ. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ minnu ka du binna k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don somɔgɔ dɔw fɛ ma wa fɛn min ye Tombouctou maire gouverneur ale ni dɔ wɛrɛw ye k'olu kɔni wililen don k'u jɔ walasa ka se ka dɛmɛ don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma teliyara. Kibaruya wɛrɛ min mana bɔ kɔfɛ an b'o lasaw ma wagati nataw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa an Songo. A yirala k'a fɔ kunun Desember kalo tile 17 kɔnɔna la fɛn min ye yenkaw ye olu kɔni bɔra k'a tagamaba kɛ. An ye ni kunnafoni lasɔrɔ l'histoire ka kunnafoni sɛbɛn dɔ sababu la. O kɔrɔfɔ la sa u y'a yira k'a fɔ kunun alamisa don Desember kalo tile 17 fɛn min ye an Songokaw ye olu bɔra k'a tagamaba kɛ. Ko tagama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya ani jamana ɲɛmɔgɔw degun b'olu kan ni wagati na n'o ye lakanabaliya degun ye. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ a bɛ san caman bɔ sisan nɔ ni don o don tɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun bingani wale kɔni bɛ k'olu ka yɔrɔ la. U y'a yira k'a fɔ fɛn min ye suyɛnni ye ka bin muso kan mɔgɔ faga walima ka boli ni mɔgɔ ye ani bagan suyɛn k'o kɔni ɲɔ ɲalen don olu ka yɔrɔ la kosɛbɛ. O de kama k'olu bɔra ka nin tagama in kɛ wa k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ fɛ de fintigi o fintigi bɛ u ka dugu la sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ k'u cari dugu kɔnɔna la walasa ka se ka binganikɛla ninnu lasiran u ka n'u ka walejugu kɛ cogo min na. O kɔfɛ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa olu yɛrɛ a n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana u ka dugu la cogo min na. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Desember kalo tile 16 kɔnɔ fɛn min ye Dana Masagu ɲɛmɔgɔ ye ale bɔra k'a fɔ n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma dɛmɛ don olu ma k'olu bɛ don jatigɛwale tabagaw ka tɔn dɔ la. An ye ni kunnafoni lasɔrɔ ja dɔ de sababu la o ja la Dana Masagu ɲɛmɔgɔ n'ale tɔgɔ ye ko Yusuf Toloba ale kɔni kun jɔlen don a ka jele b'a kan na lunette b'a ɲɛ la. A ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ kabini octobre kalo n'o kɛra ni camancɛ fanga sigili ye ko mɔgɔ si kɔni tɛ k'i mago don olu ka yɔrɔ la. O hukumu kɔnɔna la ko fɛn min ye Bankasi ye a n'a dafɛ dugu jatigɛwalew kɔni cayalen don yɔrɔ la kosɛbɛ ko wa hali olu donsow olu tɛ ka se k'a kɛlɛ kosɛbɛ ten bilen. O de kama ko Dana Masagu tɔgɔ la ale b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fintigiw kɔni bila ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na walasa ka se ka t'olu ka lakana sabati ko n'o kɔni ma kɛ yanni Desember kalo tile 20 cɛ ko fɛn min ye Azawadi ye walima Acme n'olu yɛrɛ kɔni ye jatigɛwale tabagaw ka tɔn dɔ de ye ko olu bɛ don o la. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko layalaya ye a yirala k'a fɔ kunun Desember kalo tile 17 fɛn min ye mɔgɔ 80 ye coronavirus bana yer'olu de la Mali la. An ye ni kunnafoni lasɔrɔ kɛnɛya minisiriso ka sɛbɛn dɔ sababu la o sɛbɛn kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ kunun Desember kalo tile 17 fɛn min ye mɔgɔ 80 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 16 k'olu kɛnɛyara ka bɔ bana in na wa ko mɔgɔ 2 olu ni tora a la. Bana in yeli filɛ ni mɔgɔ 80 kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi, Kulikoro, Sikaso ale ni Bamako ma k'a ta bana donni n'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na Desember kalo tile 17 a yira mɔgɔ minnu na k'o bɛnnen don mɔgɔ 649 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 211 olu ni tora a la wa ko mɔgɔ 7,718 olu kɛnɛyalen don. O kama an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama olu y'a yira k'a fɔ an k'an janto kosɛbɛ sabula ko bana in tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la k'an k'an jija saniya walew matarafali fɛ ko n'o dɔrɔn de ye an bɛ se ka kisi coronavirus bana ma. An balimaw ni kunnafoni nin bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaru la an b'a ɲini Ala fɛ fɛn min ye coronavirus bana ye walima diɲɛ bana wɛrɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma aw ni ce a ka filɛliko ɲumanw na ka lamɛnliko ɲuman na Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.